10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foli belele baba mfelke bokoyi malikono ani maliko ka demsan faramo ko baka ambo fu aka wakati to yala ote foli bani ambo fu dante foli mina awere ba doni an don dolay sankura konnala ga ambe na feti flare ke kadaka on fene Malikunafoni.net fene ka san kelembe da dafa ni aute anteke foye kadaka ni san kelen konnala awde be kan ensuite awde be kan on sangorota ambo fu dante foli mina ambe duwa ke alsa alaka aw hamina ko benno ambe hamina ko noya alaka garzige foni alaka ambe ka taganya yira ana bon ni kilentena foli ke bon anga animateur do be anga fembe kadaka Malikunafoni te munu be ka yedoron parce que do fene be dogula a mogo do be na o fene be na aka foli ke Amadou. Oui, ça va bien. Coquin. Oui, ça va, alhamdulillah. Ani nyanguma malikono malikoga malien dembe dien fon nga foli baba we. Feti flade be Malikunafoni nabi. Malikunafoni bina sankelen soro. Bientôt. San fene bina yelema. Ata 2021 na. 2020 kada tugumina. Ambe dugaw ke ala kana 2021 kete. An woni ga laini emi aw ye min kanye vraiment anti ka fo ka sa dana aw sarata ambulu kadamne malikono kata se fo maliko kam bien fam befe Malikunafoni kuna wolelendo ni malien de munu be jamana koka aw re bansi kosobe amba ka commentaire amba ka fombe sankele de kono Malikunafoni baradami ama ja sankele madafa folo yayi amini yoro ina 346 jours ama une année soro donc o sankele kono ay wakati mun bla kan laje ay 251 372 heures 251 372 heures no we bere bla ku ka tan consacrer amba fo dante foli muna wa au gros bisous pour ça ou bien we bere bla ko sika Malikunafoni ka information la bon ni sankura min damne ne fleni ambe dugaw ke ala ka ke here ala ka ke bade ala ka be hamina ko nogoya ala ka Malikunafoni yere totanye inshallah ala ka hinanga bambagato la ala ka yafa ko makadaka sang kono bambagato chara surtout an mo baw yere Malikono bon am antade don ante mo were tado bambagato kera fonfa ala ka yenke uka yoroi oui amen. Donc Amadou, oui. Donc au réconté, anga folie. Voilà, on me fait au fou dans tes folies voilà. Amadou, anga fou elle se continue quand je suis parce que ni alna ni sankelen kera tantôt. Ala ukado fara sambe kana ukado fara ukakoka ukanga produit alsa uka continuer ka à la cartonner ou bien voilà uka continuer ka j'aime ka continuer ka abonner ka continuer ka view ka partager bade Malikunafoni TV kan Malikunafoni.net projet duma baou projet atejo inshallah voilà donc au kondo ayo connecter le to manya photo comme na sankele na dafa no o sankele dafa feti on ni amba fonyo ko ou bien voilà donc bye bye.